Le Grand Dialogue. Sigi Kafoba. Le Grand Dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Sigi Kafoba. Le Grand Dialogue. An balimaw dan se an ka bi sigi Kafoba kɛnɛ kan an bɛna kuma fɛn min kan o de ye kunnafoni kolonw dili ye mɔgɔw ma o bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn na an b'a dɔn k'a fɔ a ka ca waati caman an bɛ kunnafoniw ye bɔlɔlɔw sanfɛ fɛn mun ye jaw ye walima kumakanw minnu kɔfɛ n'a bɛ na ye k'a fɔ ko tiɲɛw tɛ ko fɛnw tɛ kalakan ka turu minnu kan o ko kɔni cayalen don an fɛ jamana kɔnɔ kosɛbɛ yala fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ o la mun de yɛrɛ fɛnɛ nana ni o ko ninnu cayali ye an bɛna hakili jagabɔ kɛ o ko ninnu kan bi ni maa welelen saba ye an bolo n'o ye maa fɔlɔ ye Modibo Fofana ale ye association des professionnels de la presse en ligne Appel Mali ale y'o ɲɛmaa ye maa filanan o ye Fatuma Arbert ye ale ye blogueuse ye Tombouctou ka don nka a b'an fɛ yan nɔ Bamako sisan maa sabanan o ye Tijani Togola ye ale bɛ baara kɛ Tuindi la jɛmukan in bɛ na lase aw ma studio Tamani ka wuli ka jɔ ani a dɛmɛbaga n'o ye initiative tiɲɛ ni maaya ye Segu Gajigo bɛ na jɛmukan in lase aw ma aw dan se tuguni an balimaw. Le Grand Dialogue. An b'aw bɛɛ fo aw nalen an ka weleli jaabi n bɛna ɲininkali fɔlɔ min kɛ aw bɛɛ la yala kunnafoni kolon dili n'a bɛ fɔ o ma ko désinformation fɛn jumɛn de don a bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na an bɛ kuma daminɛ Fatuma Arbert la. Oui, ani ce Seku. Désinformation ye min ye o ye mɔgɔ min ye information di min ye kunnafoni sɔrɔ ale yɛrɛ hakili la o kunnafoni ye tiɲɛ de i b'a fɔ mɔgɔ min par exemple min ye u b'a fɔ mɔgɔw ma ko i b'a fɔ gan ko gan kɛnɛ bɛ se ka bana dɔ furakɛ donc ale ye information in sɔrɔ ale hakili la tiɲɛ de don o de ye désinformation ye donc maintenant o de ye mésinformation ye plutôt ok sisan désinformation ye min ye mɔgɔ min a yɛrɛ ye kunnafoni ou bien ale yɛrɛ information dilan k'a kɛ ko dɔ kama pour que k'a lase mɔgɔw ma k'a kɛ i b'a fɔ tiɲɛ de don a b'a dɔn ko tiɲɛ tɛ a yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ tɛ bon a b'a lase mɔgɔw ma ka mɔgɔw bila fili la o de ye désinformation ye donc ni ye faamuyali kɛ cogo fila don kunnafoni kolon dɔ e y'a sɔrɔ i y'a di e kun bolo ko tiɲɛ dɔ e y'a di ten o ye mésinformation ye cogo filanan o ye e yɛrɛ b'a dɔn ko ɲuman tɛ a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ y'a kunnafoni dilan ou bien i y'a sɔrɔ mɔgɔ fɛ nka i b'a dɔn ko kunnafoni kalalama tɛ nka e fana y'a di ka da kun dɔ kan o ye désinformation ye ayiwa Modibo Fofana i bɛ se ka jumɛn de sɔrɔ ka fara o kan. Ok an bɛ foli bila fɔlɔ ka se an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ ma ko o ni tile o ni sɔgɔma o ni su au fait ne bɛ dɔ fara n balimamuso ta kan mun ye désinformation ni bɛn kelen yɛrɛ t'a définition kan dɔw b'a fɔ ko kunnafoni jatigi tan dɔw b'a fɔ ko kunnafoni langolo mais an bolo an b'a fɔ a kunnafoni mun don kunnafoni turulen don a kunjugu kan fɛn caman bi yɛrɛ sɔrɔ désinformation kɔnɔna na n'o ye i n'a fɔ fake news n'o ye malinformation ye o bɛɛ bɛna laban mésinformation na kunnafoni dɔ de don a tɛ se ka taa ka kunnafoni da yɔrɔ i b'a dɔn n'a fɔra kunnafoni o ye ka hakilina di fɛn dɔ kan kunnafoni yɛrɛ définition o ye ka soit k'i hakili di fɛn dɔ kan ou bien ka fɛn dɔ labɛn mɔgɔ dɔ kan ou bien ka documentation dɔ kɛ fɛn dɔ kan k'o di jama ma o de ye kunnafoni voilà les mécanismes de l'information o de ye information yɛrɛ bon a bɛ kɛ désinformation ye n'o y'a sɔrɔ e kan ka documentation mun kɛ mɔgɔ kan ou bien fɛn dɔ kan o documentation in tɛ tiɲɛ ye ou bien i y'a kɛ laɲini ye k'a tiɲɛ pour que ka mɔgɔw don fili la o de bɛ na ni désinformation ye désinformation yɛrɛ but principal ye mun ye ka mɔgɔw don fili la
ka mɔgɔw désorienter an ka définition bɛ da o kɔnɔna na. D'accord. Tijani Tugula n'a sɔrɔ dɔ b'i bolo ka fara nin kan ani nin ko ninnu bɛ lawaleya cogo jumɛn na jamana kɔnɔ bi bi in na désinformation a baara bɛ kɛ cogo jumɛn na minnu b'a kɛ u b'a kɛ cogo jumɛn na. Merci beaucoup. N ka foli b'an lamɛnbaga n'an filɛlibaga bɛɛ ye. Kunnafoni ye ka mɔgɔ bilasira ka information d'a ma min ye tiɲɛ ye min b'a dɛmɛ ka se ka taa ɲɛ. Ale contraire ye kunnasiri de ye. O kɔrɔ ye ka fɛn fɔ mɔgɔ ye min b'a tigi don fili la. Généralement sɔrɔcogow ka ca. Sɔrɔcogo fɔlɔ o ye dɔw b'a kɛ volontairement ka mɔgɔw c'est à dire u b'u tugu k'a kɛ cogo min na ka mɔgɔw bila fili la u yɛrɛ dɔrɔn ka hakɛ ɲinini kama u yɛrɛ dɔrɔn ka objectifs satisfaire kama. Dɔw bɛ yen olu bɛ mɔgɔw bila kunnasiri la o tɛ k'a fɔ ko u y'u tugu dɛ u t'a dɔn de u t'a dɔn par exemple n'an taara Facebook ninnu kan réseaux sociaux ninnu sanfɛ bi i bɛ taa sɔrɔ dɔ ye kunnasiri ko dɔ kɛ cogo min na mɔgɔw kana ka mɔgɔw minɛ k'u bila dibi la hakilina bila dibi la i bɛ taa sɔrɔ dɔ y'o kɛ cogoya min na ale ka tɔgɔ sɔrɔ ou bien cogoya min na a ka jo sɔrɔ ko dɔ kan ou bien cogoya min na ka fitinɛ wuli yɔrɔw la maintenant mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o tigi t'a lawuli a kama dɛ o bɛ na dɔrɔn o b'o ye o bɛ sin k'o partager ten maintenant n'o sinna k'o cari ka taa réseaux sociaux ni fɛn tɔw kan o tigi bɛ kɛ kunnasiri ta tɛmɛsira a kɛwalebaga dɔ de ye o de la i ka ɲininkali min ye k'a fɔ nin ko ninnu bɛ waleya cogo di an ka jamana kɔnɔ bi a bɛ n'a fɔ jamana tɔw an tɛ exception ye n'an taara internet kan a waleya cogo fɔlɔ ye mun ye généralement n'i y'a politiki place kow ɲinini wagatiw la i n'a fɔ élection n'olu bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ale ni min bɛ compétition na a b'a essayer ka kumaw fɔ a tigi kan min ni tiɲɛ bɔlen don ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ c'est-à-dire que u bɛ information labɛn ka a manugu i b'a fɔ ko nin ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de ye mais n'i y'i sigi ka jateminɛ ka a ɲɛɲini i b'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ o ye fɔlɔ ye politikimɔgɔw olu a ka ca olu fɛ yen kosɛbɛ a ka ca fana commerçants fɛnɛ fɛ minnu bɛ domaine économique la Mali yɛrɛ la yan nɔ an y'a ye te dɔ ka problème kɛra kuma kibaru fɔra kan kibaru minnu ni u ma se ka u ni tiɲɛ kun tɛ kelen ye a bɛ se ka kɛ fana industrie ka niveau la industrie minnu fana i n'a fɔ furasan wagati ou bien i n'a fɔ furakɛli la wagati an ka jamana yɛrɛ la n'i ye par exemple n tɛ k'a fɔ n ko farafin fura ka ɲi mais dɔw bɛ yen olu tɛ ɲɛni u tɛ kun ni juru foyi dɔn a la u bɛna dɔrɔn ka kuma caman caman fɔ komi u b'a dɔn kunfin ka ca dɔgɔyali tɛ mɛ kunfinya kɔrɔ tɛ fɔlɔ ko i t'i se sɛbɛnni na dɔw bɛ yen u kalan u bɛ se sɛbɛnni ni fɛn bɛɛ la mais u t'i kow faamuya donc olu fana bɛ don fili la o cogo la donc kunnafoni kɔni ne ka faamuyali min ye ale ye ka mɔgɔ bilasira ka tiɲɛ fɔ a tigi ye min b'a tigi dɛmɛ ka taa ɲɛ ale contraire de ye kunnasirili ye kunnasiri fana o bɛ se ka sɔrɔ sira caman b'a fɛ ayiwa mun de nana ni nin ko in yɛrɛ cayali ye jamana kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ Mali kɔnɔ ani Mali dafɛ jamanaw la diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi mun de nana ni nin kunnafoni lankolon ninnu carinni kuma bɛɛ i bɛ to k'a ye a kɛra ja ye o a kɛra kumakan ye a kɛra sɛbɛnni ye mun de nana ni Fatumata Albert e yɛrɛ ka faamuyali la. Bon ni ye ne ɲininka ne yɛrɛ ye bololo utilisateur dɔ ye ne bolo bololo ka développement de nana ni nin bɛɛ ye parce que fɔlɔ la an b'a dɔn ko kunnafoni yɛrɛ dilabagaw de bɛ yen i b'a fɔ journal radio ani télévision sisan nɔ internet avec internet ani Facebook ninnu kunnafoni dilaw cayara sisan nɔ a ma se i ka taa journalisme école la pour que i ka kɛ journaliste ye n'i ye téléphone dɔ sɔrɔ dɔrɔn i ye internet forfait san 200 400 i bɛ taa dɔ lasigi i b'a tigi ɲininka i yɛrɛ bɛ kɛ journaliste ye i bɛ buguso dɔ jɔ dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ sɛbɛn a kan n m'a dɔn Fati 52 quelque chose comme ça i yɛrɛ bɛ kɛ i yɛrɛ ka téléso ye i m'a ye donc kunnafoni minnu bɛ bɔ i yɛrɛ ka so ka taa mɔgɔ caman fɛ mɔgɔ si tɛ yen nɔ min b'a vérifier k'a dɔn ko ninnu bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don wa tiɲɛ tɛ wa ninnu bɛ ka nin kɛ mun de kama parce que Tijani y'a fɔ tiɲɛ de don information importance ka bon
ni an ɲɛ bɛ min na min bɛ ka kɛ information importance ka bon o ma et sisan nɔ information bɛɛ kɛra kunnafonidila ye bɛɛ kɛra journaliste ye bɛɛ kɛra téléso yɛrɛ donc ni yɛrɛ de o yɛrɛ de y'a to ni fausse information ninnu cayara kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mali dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ a cayara crise politique min bɛ yen nɔ sisan nɔ mésinformation ani infox a bɛ fɛn bɛɛ kan n'i ye kɛnɛya sira ta mésinformation camanba de bɛ hali n'i ye denmisɛnninw i bɛ se k'i ka denmisɛnnin lamɔ cogo min na n'i taara i sigi don kelen ko i jɔ n ka information lajɛ min bɛ ka di denmisɛnnin lamɔ cogo kan i yɛrɛ dabaliya bɛ ban video camanba de bɛ a bɛ bamanankan na a bɛ français la anglais la chinois kan na a sugu bɛɛ de bɛ donc bɔlɔlɔ warali ani kunnafoni dicogo minankuraw bilali bɛɛ ka bila la o de kelen don ka nin ko juguya ten kosɛbɛ fɛn min ye kunnafoni lankolonw dili ye Modibo Fofana yalima e sɔnn'o ma walima e fɛ kun wɛrɛ b'a la non ne sɔnna ma exactement nouvelle technologie mun nana sisan n'o ye internet ye i yɛrɛ fɔ cogo min a wurara a wuralen réseaux sociaux nana bɔ a kɔnɔna na bon minnu tun ye kunnafonidilaw ye olu kelen tɛ kunnafoni monopole tɛ kunnafonidilaw bolo tuguni n'o tun ye mɔgɔ ye minnu bɛ baara kɛ radio la n'u bɛ baara kɛ télévision na n'u bɛ baara kɛ journal papier la mɔgɔ kura minnu bɛ kunnafoni di bi na olu tɛ se ka baara kɛ i n'a fɔ journaliste parce que journaliste de bɛ kunnafoni dɔn mais ale bɔra k'a fɔ ko journaliste an tun b'olu de ye an tun bɛ kunnafoni dicogo kunnafoni diminɛnkɔrɔ minnu dɔn télé radio journaux n'o baara bɛ kɛ journaliste fɛ minnu ka baara y'a ye mun de y'a to mɔgɔw nana danaya da mɔgɔ wɛrɛw kan kunnafoniw bɛ di olu fɛ ten mɔgɔw bɛ danaya da o kan ka sɔrɔ radio ni téléw ni journaux tɛ an bɛ minnu dɔn kɔrɔlen i ka ɲininkali diyara n ye kojugu mɔgɔw bɛ bon ne b'a fɔ danaya tɛ mais mɔgɔw ka surun o kunnafonidilaw de la kosɛbɛ parce que réseaux sociaux bɛɛ ka a ka nɔgɔn bɛɛ b'a sɔrɔ téléphone bɛɛ bɛɛ bolo bon n'i y'a dayɛlɛ i bɛ bɛn a kunnafonidilaw ma u ka surun d'abord population na kosɛbɛ parce que i bɛ se k'i ka kunnafoni sɔrɔ ka sɔrɔ i ma télé la i ma télé ta i ma radio ta i ma journal ta filanan ye mun ye n y'o de fɔ u bɛ da bɛ don sujet minnu na peut-être population mago b'o la joona parce que anw fɛ yen n'i ko kunnafonidila ka information diffuser a b'a f'i ɲɛna k'a b'a traiter fɔlɔ n'a y'a traiter a bɛ sɔrɔ k'a diffuser bon ninnu dun mɔgɔ kura minnu bɛ kunnafoni di n'u tɛ kunnafonidilaw ye u bɛ sujet bɛɛ traiter i mago bɛ kunnafoni fɛn fɛn na n'i y'i connecté i b'a sɔrɔ a la bon minnu bɛ o kunnafoni ninnu consommer a caman bɛ yen u t'a dɔn k'a fɔ kunnafoni ɲuman ye mun ye juguman ye mun ye bon finalement l'information est très accessible sur l'internet tout le monde a accès à l'information et ni kunnafonidila kura minnu bɛ yen bi na ni kunnafonidila tɛ olu de ka audience ka bon kosɛbɛ mais n bɛ fɛ ka précision di yɔrɔ dɔ la a caman bɛ yen c'est vrai u bɛ kunnafoni di mais nafolo ɲini fana b'a jukɔrɔ togola y'i da magayɔrɔ la dɔw bɛ kunnafoni kolon yɛrɛ ninnu di c'est pour que k'u ka audience yɛlɛ parce que n'i y'i ka audience yɛlɛla i bɛ se ka partenaire sɔrɔ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ ou bien i bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ a jukɔrɔ o bɛɛ bɛ se ka na ni kunnafoni di wurali ye comme i y'a fɔ cogo min mais ka a kɛ ka diɲɛ labɔ phénomène min don an se t'a la parce que nouvelle technologie taabolo de don réseaux sociaux nana fɛn bɛɛ yɛlɛma wa bɛɛ kɛra kumakɛla ye wa bɛɛ kɛra kunnafonidila ye il faut k'an k'a dɔn de bɛɛ de tɛ kunnafonidila ye dɔgɔtɔrɔw bɛ yen a bɛ bana dɔn cogo min kunnafonidila fana bɛ bana dɔn ten n'i ko cardiologue ma k'a ka prescription kɛ a bɛ ordonnance min d'i ma o ye ka taa kɛri fura de san bon journaliste fana bɛ yen ale fana bɛ o de ɲɔgɔn baarakɛla kɛ mais ni mɔgɔ min tɛ o taabolo maîtriser fo e ta ye dɔrɔn ka téléphone san 5000 ka taa trépied san 4000 k'i sigi i ka chambre kɔnɔ ka kunnafoni di dis-toi k'i bɛ ka fɛn fɔ mun tɛ kunnafoni jɛlen i bɛ ka fɛn fɔ ka mɔgɔw don fili la ayiwa Tijani Tugula Modibo ni Fatuma Albert bolo kunnafoni bɔlɔlɔ waralen bɔlɔlɔ
kelen bɛɛ ka bila la o kɛra sababu ye ka nin kunnafoni lankolon ninnu dili caya mais yalima fɛn mun ye kunnafoni dilaw yɛrɛ ye minnu kun ye ka baara ye kunnafoni di yɛrɛ ye mun de y'a to bi olu jɔyɔrɔ bɛ ka dɔgɔya nin kunnafoni lankolon ninnu dili kɛlɛli la olu tɛ ka se ka fɛn ɲɛ a la. Ne hakili la peut-être ɲani ka question jaabi ne hakili la fɛn dɔ bɛ yen fo mɔgɔw ko dɔn an bɛ to k'a fɔ ko kalan ani kodɔn tɛ kelen ye kodɔn n'i nana kunnafoni tasira la particulièrement internet développera ka se degré ma sisan kodɔn kɔrɔ de ye information min bɛ ka na vers toi min bɛ information min kun b'i kan ou bien a kun bɛ mɔgɔ wɛrɛ kan e bɛ a faamuya min bɛ ka fɔ e bɛ a sɛgɛsɛgɛ cogo dɔn e bɛ a jate bɔ cogo dɔn n'i ye jateminɛ kɛ majoritairement n'i ye jama ta i bɛ taa sɔrɔ min bɛ kodɔn kunnafoni kan o de ka dɔgɔn kosɛbɛ i bɛ se k'i sigi ka kunnafoni lamɛn parce que tɔw bɛ k'a fɔ mais dès lors que ni kunnafoni nana caya cogo dɔ la i ma i tɛ se k'a ladɔn tuguni mun de y'a kɛ sisan nɔ i ka question in na i ka ɲininkali ye k'a fɔ ko kunnafoni dilaw tɛ ka se ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛlen di bilen c'est pas que kunnafoni dilaw tɛ ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ réalité min bɛ yen nɔ bi information volume ka bon olu yɛrɛ ma kalan sɛgɛsɛgɛli façon dɔw la i bɛ taa sɔrɔ o de la olu bɛ u ka suma n'u bɛ na information di par exemple dɔ bɛ taa image dɔ modifier e ma kalan o image vérifier la k'a fɔ n'a sɔrɔ tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ hali ni i ye kunnafoni dila hali ni ye journaliste ye ne tɛ se k'o sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ a bɛ gɛlɛya i ka tiɲɛ fɔ i k'i prononcer o kan o ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan o ye le temps sisan instantanéité mɔgɔw b'o de nɔfɛ i mana fɛn dɔ fɔ sisan nɔ dans kunnafoni di teliya la mɔgɔw b'o de nɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ fɔlɔ kuma kun tɛ bɛɛ bolo ne hakili la réseaux sociaux internet a nana ka na kuma di bɛɛ de ma mais a utiliser cogo o ye bɛɛ lamɔ cogo de ye ni i lamɔna kunnafoni gestion kɔnɔna na i bɛ a ye hakɛ to n lamɛnbaga ani filɛbagaw bɛɛ ka hakɛ to parce que bamanankan ma nɔgɔn kosɛbɛ mais n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ ko ni i ladɔnniyana kunnafoni gestion na et o fɛn o ye min a bɛ kɛ depuis mɔgɔ fitinin de depuis mɔgɔ fitinin i bɛ to ka mɔgɔ dege kunnafoni gestion na mais ni mɔgɔ ma lamɔ o cɛla kosɛbɛ ni flux d'information nana a tigi automatiquement a bɛ don a cɛla ko fana bɛ yen min ye k'a fɔ ko ti bonya mɔgɔw ɲɛkɔrɔ walima k'a dɔn ko dɔw bɛ yen dɔrɔn ko bɛɛ ye kulonkɛ fɛn bɛɛ tɛ kulonkɛ ou bien fɛn bɛɛ tɛ cogo min na ka audience ba sɔrɔ i bɛ jateminɛ kɛ kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bɛ fatu juste parce que u bɛ fɛ ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye k'a fɔ min y'a jira k'a fɔ ko karisa fatura ale bɛ k'a kɛ mais a bɛ ɲinɛ k'a fɔ a bɛ k'a kɛ wagati min na a bɛ digi dɔ la kosɛbɛ c'est à dire dɔ de ka mɔgɔ fatura n'i y'a kɛ ten a bɛ donc kalan de b'a kɔnɔna na gɛlɛya sabanan a nin yɔrɔ la o ye an b'a fɔ min ma régulation tiɲɛ don i bɛ kuma fɔ mais e bɛ kuma fɛn fɛn fɔ n'i b'a fɔ ni ko ti bɔ a la a bɛ kɛ cogo di donc ne hakili la o gɛlɛya ninnu de bɛ nana bi ka kɛ sababu ye kunnasirikow bɛ yan ni jigitigɛ kumaw ni kuma caman bɛ minnu bɛ tiɲɛni kɛ u t'a juguya dɔn. Voilà. D'accord. An da bɛna se o fɛnɛ ma n'an bɛna se fɛɛrɛw ma a bɛ kɛlɛ cogo min na n'an da bɛna se o fɛɛrɛw ma an b'a fɔ fɛn min ye gɛlɛya ye mun bɛ k'a to a dɛsɛlen don ka kɛlɛ bi nka ale ye kuma dɔ fɔ ko maa dɔw bɛ wuli dɔrɔn telefɔni kelen trepied kelen u bɛ wuli u kɛra kunnafonidila ye ka sabu kɛ internet bɛ réseaux sociaux n'u y'a bila dɔrɔn mɔgɔw bɛ ja ninnu carin carin mais yala aw yɛrɛ bolo o ko min filɛ nin ye bi fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ o la kunnafonidilaw ta fan fɛ ani jamana yɛrɛ ta fan fɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ o la bi. Ne hakili la fɛɛrɛ fɔlɔ ye min ye o ye kunnafonidilaw u k'u ka baara kɛ c'est à dire que u kana information u kana temps ta kojugu information traitée la o ye fɔlɔ ye mais n'u bɛ information di u k'a di jɛya kɔnɔna na de telle sorte que u kana na essayer ka minnu bɛ a essayer ka publicité ni fɛnbaw k'u yɛrɛ u kana don olu nɔfɛ u ka baara la o ye fɔlɔ ye filanan u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni min ye kuma fɔ min tɛ tiɲɛ ye u k'a fɔ nin tigi ma tiɲɛ fɔ
a ka gɛlɛn dɛ mais o de kan ka kɛ o y'a kɛ cogoya de ye minnu bɛ taa fana ka fɛngɛ ninnu bila kunnafoni kolon bila k'u laceri ten mɔgɔw kana to k'a fɔ immédiatement k'u bɛ a partager laban ye min ye n bɛ fɛ ka min fɔ o ye n'i ye information dɔ ye min tɛ tiɲɛ ye i b'a signaler réseaux sociaux min sanfɛ olu yɛrɛ réseaux sociaux mɔgɔ olu bɛ se ka bloquer n'an ye Facebook ka exemple ta bi mɔgɔw b'u bolo minnu bɛ bamanankan mɛn mɔgɔw b'u bolo minnu bɛ marakakan mɛn mɔgɔw b'u bolo minnu kan caman mɛn n'i y'a fɔ ko nin kuma tɛ tiɲɛ ka preuve di k'a fɔ tiɲɛ tɛ u b'a bloquer donc fo kunnafonidilaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u k'u ka baara kɛ a kɛcogo la u kana na don tɔgɔ ɲini na mais u ka don tiɲɛ ɲinini ani tiɲɛ carili la voilà yala e sɔnna o kuma ma Modibo Fofana k'a fɔ ko kunnafonidilaw kan k'u cɛsiri halisa kunnafoni di cogo ɲuman na min b'a to maa minnu bɛ wuli ten tɔ k'u yɛrɛ kɛ kunnafonidilaw ye su ko ni dugusajɛ cɛ n'a caman ka kunnafoni kalalama t'u bolo olu bɛ se ka sira bɛ se ka da olu ɲɛ cogo min na bon ne bolo kunnafonidilaw b'u k'u jɔyɔrɔ fa halisa mais an b'a fɔ ko u kan k'u adapter fɛn kura minnu bɔra sisan n'o ye réseaux sociaux ni internet ye c'est à dire kunnafonidilaw kan ka o outil ninnu de maîtriser kosɛbɛ i n'a fɔ n balimakɛ y'a fɔ cogo min na o ye i n'a fɔ n'i y'a jateminɛ internet ni réseaux sociaux nana presque kɔnɔ an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko scoop ko tɛ yen tuguni parce que e b'a fɔ ko e b'a préparer ka bila sini ɲɛ ko scoop o y'a sɔrɔ mɔgɔw y'a jɛnsɛn ka ban maintenant an minnu ye kunnafonidilaw ye an kan ka fɛɛrɛ de kɛ ka an labɛn ka nin outil ninnu kɔnɔ ka baara a bɛ baara cogo min na an b'a fɔ an bɛ taa au même rythme que minnu b'a kɛ mais ka teliya k'a di fɛnɛ mais a ka kɛ fɛn ye mun sɛgɛsɛgɛlen don parce que mun don minnu bɛ kunnafoni in di ni journalistes tɛ u t'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ye mun ye le traitement de l'information u t'a dɔn olu t'a dɔn ko éthique ni déontologie o ye mun ye journaliste minnu ye journalistya kalan kɛ olu de b'a dɔn ni éthique ye ni déontologie ye fɛn dɔw bɛ yen an b'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ journaliste t'a publier hali ni tiɲɛ don o ye éthique ye bon alors que journaliste de bɛ kunnafoni dɔn bon ni fɛn kuraw nana bi n'o ye réseaux sociaux ye n'o ye internet ye journalistes kan k'a ɲini ka olu maîtriser n'u y'a maîtriser a b'u dɛmɛ u ka baara taabolo la alhamdulilayi n'i y'a jateminɛ mali yɛrɛ presse kɔnɔ caman bɛ ka kɛ bimejaw ye bi na i b'a sɔrɔ hali ni journal papier b'u bolo a version électronique b'u bolo ni radio b'u bolo u b'a diffuser réseaux sociaux kan ni kunnafonidilaw yɛrɛ y'u sɛbɛ don baara min bɛ ka kɛ bi réseaux sociaux kan i n'a fɔ blogueurs b'a kɛ cogo min k'u sɛbɛ don a la k'a maîtriser moi je suis sûr et certain que a bɛ se ka caman bɔ a la hali n'a m'a bali mais a bɛ se ka caman bɔ a la parce que ni kunnafoni jɛlen bɛ di mɔgɔw ma laban a bɛ kɛ i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ fɔ cogo min pour que mɔgɔw kun ka da kunnafoni na u b'a fɔ ko an y'a mɛn radio la télé de y'a fɔ n y'a ye journal kɔnɔ ni kunnafonidilaw yɛrɛ continue na ka baara in kɛ k'u adapter ka bɛn n'a ye ka kunnafoni jɛlen di mɔgɔw ma mais u ka teliya dɔɔni fɛnɛ parce que mɔgɔw mago bɛ kunnafoni na a chaud i n'a fɔ bi na an b'a ye ni conseil des ministres tun bɛ yen fɔlɔ i tun b'i sigi ka journal 20 heures de kɔnɔ mais sisan a t'o kɔnɔ depuis wulada fɛ mɔgɔw b'a ye bon moi je pense que c'est une question de s'adapter à ces nouveaux outils de communication kunnafonidilaw k'u sɛbɛ don a ma a bɛ kɛ sababu ye ka yɔrɔ nettoyer mais an tɛ se k'a bali parce que ne ko k'an tɛ se k'a bali phénomène dɔ de don bi na an bɛ Facebook la TikTok nana avant Facebook Viber tun bɛ yen hali n'a bɛ halisa a tɛ utiliser sini an bɛ se k'an sigi fɛn dɔ bɛ na an sigilen tɛ ni mun ye o de y'a to an kan k'an préparer an bɛ se ka nin fɛn ninnu kunbɛn cogo min na o ye ne kɔni hakilina ye mais yala kunnafonidila minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka nin kunnafonilankolon a bɛ se ka kɛ jaw ye a bɛ se ka kɛ kumakanw ye dɔw bɛ kɛ sababu ye k'a carin i b'a sɔrɔ groupe WhatsApp la ou bien réseaux sociaux wɛrɛw kan dɔw mana fɛnw sɔrɔ olu yɛrɛ ye kunnafonidilaw ye u ma sɛgɛsɛgɛli k'a kan fɔlɔ mais olu fɛnɛ bɛ a tila u ni mɔgɔ wɛrɛw cɛ yala o fɛnɛ tɛ gɛlɛya dɔ ye a ko la bon o ye imprudence ye exactement ni du jama cayara cogo cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu tɛ baara kɛ ka ɲɛ
mais généralement Mali yɛrɛ la bibi na i bɛ désinformation sɔrɔ fɔlɔ Facebook de kun don mais i bɛ désinformation yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ka bibi na WhatsApp de ye parce que vocal kelen n'a bilala kan dɔrɔn bɛɛ b'a partager mɔgɔw t'a dɔn vocal in bɔra yɔrɔ min na u t'a source dɔn tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ journaliste dɔw bɛ bi a dingɛ kɔnɔ mais Mali la c'est rare i k'a ye k'a fɔ ko journaliste dɔw bɛ yen a bɛ se ka kunnafoni désinformation passé dɔw bɛ yen u t'a ɲɛdɔn an hakili b'a la an ka kunnafonidila dɔw u m'a kɛ u ka médiaw kɔnɔ mais u y'a k'u ka profiliw kan u ye dɔw ka sayaw fɔ k'a sɔrɔ réellement u ma sa mais u bɛna ni teliya kojugu de parce que Tugula y'a fɔ ne fɔlɔ ka ni kunnafoni di mais kunnafoni dɔw bɛ yen n'i y'a dɔn ko ɲuman tɛ a man ɲi i nisɔn man ka tɛ ka diya o dili la bon o bɛɛ ye éthique ye anw ka baara kɔnɔna na o de tun bɛ segin a kan ni kunnafonidilaw yɛrɛ ye nin baara in maîtriser ka nin outil ninnu maîtriser moi je suis sûr et certain que aujourd'hui avec 500 radios avec une quarantaine de télévisions 200 et quelques journaux une soixantaine de sites d'information avec leurs pages n'o bɛɛ y'i sɛbɛ don baara in na je suis sûr et certain que kunnafoni ɲuman a bɛ se ka kunnafoni jugu a bɛ se ka yɛlɛma don a la. D'accord. Fatuma Arbert e ye blogueuse ye n'aw bɛ a bɛ fɔ minnu ma k'u bɛ sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an kɔni b'a ye bi o fɛnɛ cayalen don kosɛbɛ maa caman b'a fɔ k'u ye blogueurs ye hali n'an t'a dɔn ko blog b'u bolo an t'u ka blog ko kalama nka est ce que o fɛnɛ tɛ gɛlɛya dɔ ye nin ko in na wa est ce que olu fɛnɛ tɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni lankolon di waati dɔw la wa. awɔ a bɛ kɛ kuma caman yɛrɛ a bɛ kɛ raison ye ka kunnafoni juguman di mɔgɔw ma parce que Mali blogging yɛrɛ daminɛna Mali kɔnɔ a mɛnna n bɛ se k'a fɔ ko an ye mɔgɔ fɔlɔw ye min y'a daminɛ et depuis que an y'a ye ko désinformation bɛ ka na parce que mɔgɔ mani wuli dɔrɔn minnu bɛ vidéo ninnu kɛ u bɛɛ bɛ ka wele an yɛrɛ dɔni blog membre an delila ka hashtag dɔ kɛ hashtag ye i bɛ sɛbɛnni min kɛ mɔgɔ min sɛbɛn ka jazz ka fɔlɔ la ka sɔrɔ ka fɛ an ye o hashtag kɛ qui s'appelle un blogueur a un blog je suis blogueur j'ai un blog donc o hashtag o kɛra campagne digitale de pour que ka mɔgɔw kunnafoni k'a f'u ye ko blogging ni min bɛ ka kɛ u tɛ kelen ye an ye dɔni blog ou bien an ka association ninnu bɛ yen blogueurs ka association bɛ yen dɔni blog bɛ yen ABM bɛ yen ni association ninnu olu bɛ an bɛ baara kɛ ka formation de di mɔgɔw ma yɛrɛ blogging kan sɛbɛnni Fofana bɔra ka min fɔ blogueur yɛrɛ tɛ mɔgɔ min bɛ wuli dɔrɔn min ka di i ye min ye dɔrɔn i b'a partager i b'a fɔ non blogging fana éthique b'a la blogging fana objectif b'a la an ka association yɛrɛ an y'a sigi de parce que association in bɛ se ka baara kɛ Mali ani comment on dit pour parler ni jamana wɛrɛ non seulement ka Mali blogueur i b'a fɔ Sénégal Côte d'Ivoire blogueurs bɛ ka baara kɛ cogo min na an ɲɛ b'a la u bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka u faso dɛmɛ mais est ce que aw b'u dege kunnafoni sɛgɛsɛgɛli cogoyaw la bien sûr association yɛrɛ créer kun ye o de blogueurs bɛ former an b'u initier non seulement blogging la mais aussi fact checking la an bɛ formation kɛ sɛgɛsɛgɛli ye an ye formation camanba de kɛ dɔni blog kɔnɔna na non seulement an bɛ avec partenaires b'an bolo min b'an dɛmɛ ka blogueurs former mais an bɛ application yɛrɛ di blogueurs ma et blogueurs yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw former parce que blogueurs bɛ taa écoleso kɔnɔ u bɛ denmisɛnninw former ne ye formation camanba kɛ Tombouctou écoleso kɔnɔ an b'a yira denmisɛnninw na bon ni ye nin information ye n'i y'a ye dɔrɔn mun de b'a yira i la ko nin information in ɲuman tɛ an b'o bɛɛ ɲɛfɔ denmisɛnninw ye an bɛ tournéw kɛ écoleso fitinin hali denmisɛnnin fitininw an b'a essayer ka notion de fake news fact checking an b'u bɛɛ fɔ denmisɛnninw ye et blogueurs yɛrɛ fact checkers b'u la minnu ka baara ye juste n'u ye fɛn ye bɔlɔlɔ sanfɛ min tɛ ɲuman ye ou bien min ye galon ye u bɛna fɔ ko vraiment an ye nin information ye nin tigi de y'a fɔ est ce que gɛlɛya dɔ t'o la aw ka marabolo ninnu fanfɛ
kɔfɛla la yen yɔrɔ minnu na ni internet ko tɛ ten tɔ ka da kan nin baara ninnu pour que i ka se ka dɔw sɛgɛsɛgɛ i mago bɛ internetu ni fɛnw na est ce que gɛlɛya dɔ tɛ o la aw fan fɛ wa. gɛlɛya b'a la tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya b'a la mais an b'a essayer ka passer ni journalisme méthode fɔlɔ ye min ye investigation ye c'est que n'i ye information min ye ni i b'a source ɲini i bɛ weleli kɛ c'est vrai que an ye blogueur de mais n'i ye information fɛn fɛn mɛn i b'a essayer k'a tigi wele i b'a wele yɛrɛ ka source yɛrɛ ɲininkali kɛ est ce que tiɲɛ de don tiɲɛ tɛ n'i y'a sɔrɔ ni internet bɛ yen nɔ i bɛ se ka a lajɛ mais c'est pas toujours que internet de b'a to i bɛ information checker. D'accord. Tijani Togola an bɛna kuma nin ko in kɔlɔlɔ kan kunnafoni langolo ninnu dili kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali n'a ɲɔgɔnnaw minnu ni an bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ n'a bɛ fɔ olu ma ko crise sécurité lakanabaliyaw bɛ yen nɔ fɛn wɛrɛw bɛ yen an bɔra covid banaw la an y'a ye kunnafoni langolo ninnu fɛnɛ ye a jɔyɔrɔ bonyana a ko la a y'a to bana kɛlɛli gɛlɛyara mɔgɔw bolo yala kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la jamana kan. Généralement mɔgɔ minnu ka baara ye nin ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ camanba ye n'i y'a ta a bɛ fɔ cohésion sociale yɛrɛ kan mɔgɔ dɔw mana kibaru dɔ di min tɛ tiɲɛ ye par exemple bi an bɛ jateminɛ kɛ dɔw b'a fɔ fulaw y'a kɛ tan dɔw b'a fɔ dogɔnɔw y'a kɛ tan n'i ye kuma dɔ fɔ min bɛ mɔgɔw la hujuni i bɛ kɛ sababu ye ka kɛ faralikɛla ye n'i ye farali kɛ farali tɛ fosi ɲɛ ni tiɲɛni tɛ o y'a kɔlɔlɔ dɔ ye kɔlɔlɔ filanan n'i ye kunnafoni kolon di an ka taa bana taa sira kan parce que n'i ye jateminɛ kɛ bi fana internet kan i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ fura fasɔnw fɔ n'i ye nin ta tan i bɛ kɛnɛya n'i ye nin kɛ tan u bɛ fɛnw positionw ni fɛnw fɔ problème ye min ye fura ma di e ma dɔgɔtɔrɔ fɛ a ma di e ma fura dɔnbaga fɛ e y'a ye dɔrɔn e sina ka i hakilinata ni fɛnw fɔ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ min b'a ta a bɛ kɛ degun ye a tigi kan min bɛ se ka juguya yɛrɛ kosɛbɛ o y'a gɛlɛya filanan ye a gɛlɛya sabanan a bɛ na ni tigɛɲɔgɔnna ye a bɛ na ni tigɛɲɔgɔnna yɛrɛ pewu i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ o tigi bɛ kibaru dɔ fɔ mɔgɔ dɔ kan min tɛ tiɲɛ ye parce que simplement u ye adversaire politique ye ou bien parce que u ye fɛn ye a bɛ kɛ sababu ye u ka mɔgɔya bɛ tiɲɛ pewu bon ni mɔgɔya tiɲɛna a bɛ na ni ko caman ye quoi mɔgɔ ala dɔrɔn de b'a danyɔrɔ dɔn o y'a gɛlɛya wɛrɛ ye gɛlɛya fɛnɛ a bɛ gɛlɛya baara kɛbagaw bolo i mana sécurité domaine ta bi dɔ ka kibaru kolon dɔ fɔ yɔrɔ dɔ la oui nin bɛ ka kɛ tantɔ nin bɛ ka kɛ tantɔ an mago bɛ sécurité mɔgɔw la cogo min na u ka taa activité dɔ kɛ baara dɔ kɛ fan dɔ fɛ olu b'o bila k'u bɛ boli ka taa yan ta régler n bɛ exemple simple di pour que mɔgɔw ka faamuya donc a kɔlɔlɔ a tɛ i n'a fɔ a tɛ jamana dɔrɔn kan a bɛ jamana kan a bɛ village kan a bɛ mɔgɔ yɛrɛ kun kan ka sababu kɛ mɔgɔ min n'i dɔnna k'i tɛ tiɲɛ fɔ yɔrɔ mɔgɔ t'i ta sɛbɛ la bi na an bɛ mɔgɔ dɔw dɔn minnu bɛ kuma internet ni fɛnw kan n tɛ na mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais n'olu kumana hali n'u ye kuma sɛbɛ fɔ c'est à dire hali n'u ye tiɲɛ fɔ mɔgɔ tɛ da la bilen donc o kɔlɔlɔ ninnu o de bɛ kɛ sababu ye ka dugu ci ka duw ci ka balimayaw fara a bɛ na ni kojugu caman ye voilà donc ninnu de bɛ se ka k'a kɔlɔlɔ maintenant sur le plan économique parce que an b'a fɔ ko kunnasiri tiɲɛ don an bɛ mɔgɔw de ta fɔ mais kuma dɔw la entreprise baw bɛ yen olu yɛrɛ b'a kɛ cogoya min na ka dɔ tɔgɔ tiɲɛ ko o mago sa kuma dɔw la o ka suma mais a bɛ yen dɛ parce que an lamɛnbagaw kan ka dɔn kuma dɔw la i bɛ taa sɔrɔ marabaga dɔw yɛrɛ bɛ yen marabaga minnu bɛ jamana marali ɲɛmɔgɔyaw ni fɛnw na olu fana parce que simplement u positionnement na olu fana bɛ se ka mɔgɔw pousser ka bila fili la donc a mana k'a fɛn fɛn fitinin de ti n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn fitinin de tɛ ka mɔgɔw pousser ka bila fili la fitinin de t'a la quoi a bɛɛ de ka bon kɔlɔlɔ fitinin t'a la Modibo Fofana an bɔra k'a ye bi yɛrɛ a ma mɛn kosɛbɛ ja dɔw tun bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔsiraw kan ko ivoiriyɛnw ye maliyɛn boutique dɔw tiɲɛ Côte d'Ivoire nka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ kumaw tɛ nin ye kɔlɔlɔw ye minnu bɛ se ka
kɛ gɛlɛya yɛrɛ ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mais yala ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo jumɛn na sa n'i y'a jateminɛ exactement an y'a image ye surtout bɛɛ b'a dɔn bi Mali ni Côte d'Ivoire tension bɛ ani ɲɔgɔn cɛ bon tension y'a juguya sababu dɔ bɛ se ka kɛ ni kunnafoni kolon ninnu ye kunnafoni yɛrɛ hali ni Mali ni Côte d'Ivoire ka tension tɛ désinformation yɛrɛ bɛ Mali crise a b'a juguya kosɛbɛ yɛrɛ surtout Côte d'Ivoire ni Mali ta ye exemple ye o ye misali ye misali yɛrɛ la bi hali an bɔra département la ministre a y'a ka hakilina de fɔ o la a y'i kanto k'a bɛ kunnafoni di la fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a b'a bɛɛ deli u kana situation aggraver Mali ni Côte d'Ivoire n'i y'a jateminɛ a bɛɛ ye jamana dugudenw kelenw de don i ka mɔgɔ dɔ bɛ bi Mali la i b'a sɔrɔ i ka famille bɛ Côte d'Ivoire a kɔlɔlɔ ka bon kojugu parce que an y'a ye dɔw y'u yɛrɛ faga sababu la dɔw y'u yɛrɛ faga ka sababu kɛ kunnafoni kolon ye muso dɔ taara i yɛrɛ figi 3e point na mais kunnafoni kolon de tun don parce que u ye fɛn k'a kan mun tɛ ɲuman ye a ma faamuya a ma se k'i yɛrɛ ɲɛfɔ a ye mun ye a taara a yɛrɛ faga o ye mɔgɔ ye individuellement e ka kunnafoni kolon i bɛ dɔ se yɛrɛ faga ma i ka kunnafoni kolon i bɛ dɔ ka du ci i bɛ dɔ ka furu sa i bɛ se ka jamanaw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na i n'a fɔ hali i bɛ se ka siya fila i b'u kari ɲɔgɔn na o bɛɛ y'a kɔlɔlɔ ye surtout Mali yɛrɛ bɛ position min na bi jamana min bɛ yen a bɛ yɛrɛma ɲini a bɛ nimakaran na an bɛ se k'a fɔ cogo di bamanankan na Mali b'a yɛrɛ ɲini bi bi in na n'a fɔra ko jamana min bɛ yen se t'a ye crise bɛ fan bɛɛ ni kunnafoni kolon tilala ka na far'o kan n'an m'an kɔlɔsi o kunnafoni langolo a bɛ jamana yɛrɛ tɔ pousser ka exploser parce que hakili t'a la k'a bɛna dan yɔrɔ min na a bɛ tɛmɛ o kan anw bɛ fitinin de ye a la n'o ye mun bɛ kɛ an yɛrɛ mɔgɔw kan mais a bɛ tiɲɛni min don jamana kɔnɔ o de kɔlɔlɔ ka bon ni fɛn bɛɛ ye Mali bɛ position min na bi siya ka ca kanw ka ca mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ mais ni anw minnu bɛ n'i ye ni kunnafoni kolon cayara a bɛ se ka situation gɛlɛya kosɛbɛ mais sisan nɔ a bɛ se ka kɛlɛ cogo di an b'a ye k'a fɔ sariya tɛ yen nɔ min bɛ se ka nin kunnafoni lankolon ninnu sariya bɛ yen dili kɛlɛ wa sariya bɛ yen a bɛ kɛlɛ mun na d'abord a kɛlɛcogo ɲuman o ye ka mɔgɔw kalan kunnafoni yɛrɛ la n'a fɔ mun ma ko éducation média o ye baara ye o de baara ka bon a baara mun don a baara kuntala ka jan filanan ye mun ye minnu ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma kunnafoni ka to kunnafonidilaw ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kɛ ni sariya tɛ sariya bɛ yen dɛ loi fila de bɛ Mali la bi loi fɔlɔ o ye la loi 046/2000 ça c'est uniquement pour les journalistes kunnafonidilaw pour que an bɛ se k'an ka baara kɛ taabolo ɲuman kɔnɔna na mais loi filanan nana n'o ye la loi sur la cybercriminalité la loi de 2019 o loi in nana mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ ni i ka kunnafoni ni i ye désinformation de i kan ka ɲangi n'i ye fɛn fɔ mun ye i n'a fɔ ka nɛniw kɛ an y'a ye kɔsan na bon n tɛ se ka fɔ kunnafonidila don mais vidéoman entre guillemets a dɔ i sigi k'a fɔ ko n'ale ye président de la république k'a bɛ mɔgɔ bila ko ka taa Côte d'Ivoire président minɛ ko k'o arrêter est-ce que ninnu ye kunnafoni ye ko minnu kan ka fɔ mais munna sariya tɛ se ka olu maaw nɔ minɛ maa minnu bɛ wuli e yɛrɛ y'a fɔ ko n'i tɛ kunnafonidila ye i man kan tɛ ka kunnafoni di an b'a fɔ cogo min na badeni da ka dɔgɔn burufiyɛ la mais ni sariya mun nana bi bi in na la loi sur la cybercriminalité hali anw minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a b'anw frappé parce que loi tɛ anw bolo fɔlɔ mɔgɔ n'i ye nin kɛ i kan ka ɲangi mais an ye jateminɛ de kɛ dɔw bɛ yen bi bi in na audience b'u la u bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ mais k'u ka surun gouvernement la k'a fɔ minnu ma ko soutien au gouvernement olu bɛ nin dérapage o de kama olu tɛ nɔ voilà olu bɛ dérapage baw kɛ u bɛ dérapage kɛ mais an b'a ye hali ni kɔlɔlɔ bɔra la deliw bɛ kɛ mais au même moment e mɔgɔ min bɛ yen ni e bɛ taa ye dɔrɔn jigiya tɛ e ye ni ye problème sɔrɔ dɔrɔn i bɛ taa kaso la semaine passée dɔ taara kaso la
ne yɛrɛ wulila k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. D'accord, an bɛna tila k'i ɲininka. N'o tɛ sariyaw bɛ yen nɔ. An bɛna tila k'i ɲininka. Mais moi je pense aw que minnu bɛ kunnafoni kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ yala aw bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ pour que nin ko ka dabila Fatima Herbert nin gɛlɛya a bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn na kunnafoni lankolon dili an b'a dɔn a kɔlɔlɔ ka bon aw minnu yɛrɛ bɛ kɔrɔn fɛ ka kɔlɔlɔba b'aw kan fɛn min ye insécurité bɛ yen fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ i bɛ kunnafoni lankolon di kɔlɔlɔbaw b'a la nka e yɛrɛ fɛ a bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn na a fɔra ko sariya bɛ yen mais an tɛ ka sariyatigɛlaw wulilen ye maa nɔfɛ k'a ye kunnafoni lankolon di an kɔni ye ka mɔgɔw minɛ maa dɔw minɛ k'u ye kumakan juguw fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ mais an ma maa ye ka minɛ fɔlɔ k'a ye kunnafoni lankolon cari ou bien a y'a fɔ ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ. A bɛ se ka kɛlɛ merci Inike pour la question ne kɔni bolo a bɛ se ka kɛlɛ ni baara de ye c'est vrai que a bɛ se k'a fɔ ko sariya dɔ kan ka ɲini il y a déjà la loi anticriminalité Fofana y'a fɔ ka ban donc blogueurs ani journalistes yɛrɛ bon o fana hypothèse Togola y'a di ka ban baara de kan ka kɛ k'a jira mɔgɔ ye fausse information di mésinformation di journalistes kan k'a fɔ de ko nin tigi ye nin kuma in fɔ a ma ɲa en plus de ça journalistes ani blogueurs vraiment olu kan ka u ka baara ɲɛsin u ka audience ma ka ɲɛf'u ye ko vraiment aw ɲɛ bɛ nin mɔgɔ minnu na minnu bɛ ka u yɛrɛ kɛ kunnafonidilaw ye kunnafonidilaw tɛ ne bolo sensibilisation de kan ka caya vraiment ka caya yɛrɛ ka ɲɛfɔ yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ kan ka se k'u yɛrɛ lakana ni information la a tigi yɛrɛ ni yɛrɛ ye information fausse information ye dɔrɔn i b'a identifier i b'a dɔn ko bon nin tigi i b'a fɔ cɛ dɔ mɔgɔ min bɛ fɔ New York ou bien ne t'a dɔn a bɛ Tanzanie e de b'i sigi parce que e ye malien ye i tɛ se ka minɛ fɛn ka di ye i b'a fɔ bon ni journalistes yɛrɛ journaliste kelen fila saba ou bien radio ɲɛnama mɔgɔw bɛ radio minnu lamɛn ou bien mɔgɔw bɛ journaliste minnu lamɛn u yɛrɛ y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ko nin mɔgɔ ninnu olu man ka lamɛn u bɛ baara min na baara ɲuman kɛ tɛ aw yɛrɛ man ka tulo jɔ u ka kuma la je pense que an bɛ se ka solution dɔ fana sɔrɔ Tijani Tugula yala nin bɛ wasakɛ wa k'a fɔ ko ka mɔgɔw lafaamuya dɔrɔn u kana nin kunnafoniw lamɛn ninnu tɛ kunnafonidilaw ye an dun ɲɛ bɛ bɔlɔlɔ fanga ka bon kojugu WhatsApp bɛ yen TikTok bɛ yen mɔgɔw bɛ yen nɔ u bɛ ka suivre fan bɛɛ fɛ yala nin bɛ wasakɛ wa est-ce que a ma se sariya fana ka wuli k'i jɔ wa sariya kan ka wuli k'i jɔ nka sariya kan ka kɛ kelen ye bɛɛ ma yanni sariya ka wuli ka jɔ source minnu n'an b'a fɔ olu ma source officielle i n'a fɔ gouvernement source c'est à dire ko bɛ se ka kɛ minnu kun kan olu ye source officielle de il faut que u yɛrɛ ka kuma u kana to mɔgɔw ka kuma u place la ni ko dɔ bɛ yen i bɛ kuma i kana to mɔgɔw ka kuma i place la o ye fɔlɔ ye filanan o ye min ye ka mɔgɔw ladɔnni information gestion na denmisɛnniya t'a la mɔgɔkɔrɔba ta il faut k'o ka kɛ sabanan o ye ka sariya latilen nka a kana kɛ juste je pense que Modibo parlait de ça a kana kɛ sélectif ye ni min ma kɛ ka ɲɛ o ka nɔ minɛ mais gɛlɛyaba dɔ b'o kɔnɔ o ye bi mɔgɔ min ni maliyɛn don a t'i Mali kɔnɔ a bɛ ka kuma jugu caman fɔ min bɛ maliyɛnw fara min bɛ na ni sitanɛ ni fɛnw ye mɔgɔw cɛ o ta bɛ gérer cogo di o bɛ gérer directement réseaux sociaux ninnu fournisseurs de fɛ tiɲɛ don bi a gɛlɛya selen no niveau min na n'an bɛ fɛ a ka régler an bɛ européens ka approche de ta c'est à dire farafinna jamana de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuma fournisseur ninnu fɛ ka kuma Facebook mɔgɔw fɛ ka kuma i bɛ ka réseau tɔ minnu fɔ Twitter mɔgɔw fɛ cogoya min na mesure ka ta minnu bɛ à un autre niveau ne hakili la n'o kɛra caman bɛ se ka bɔ a kɔlɔlɔ la. D'accord Modibo an bɛ kuma laban ne ye minute kelen kɔnɔ yala aw e bɔra k'a fɔ sariya tɛ ka bɛɛ gosi bere kelen na sariya kɔni tɛ ka a jɔyɔrɔ fɔ aw yɛrɛ ka fɛn na aw yɛrɛ bɛ ka kɛlɛ jumɛn kɛ o ko la pour que o ko ka dabila loi cybercriminalité min bilala sen kan a ka se ka boli maa minnu fana bɛ kunnafoni lankolon di. Exactement n bɛ segin k'a fɔ n'i ye dérapage déontologique et réseaux sociaux kan sariya kan k'i nɔ minɛ n'o ye la loi sur la cybercriminalité mais ni sariya in bɛ ta a kana ta k'a fɔ karisa bɛ anw fɛ karisa ta anw fɛ a ka appliquer bɛɛ kan
anw ka association an y'o de fɔ an ye bɛɛ sensibiliser loi in kan mɔgɔ k'u taabolo dɔn u k'u sen da yɔrɔ dɔn parce que loi min bɛ bi bi in na loi tɛ anw yɛrɛ bolo anw ni réseaux sociaux bɛɛ bɛ minɛn kelen kɔnɔ bon n'o bi n'i ye professionnel ye i kan ka se i ka kuma dɔw fɔ cogo la mais an b'a ɲini autorité fɛ autorité k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ bi bi in na n'u bɛ nin kumaba ninnu fɔ n'u bɛ kunnafoni langolo di k'a fɔ k'u bɛ gouvernement dɛmɛ u tɛ ka gouvernement dɛmɛ u ka tiɲɛni bɛ se ka bonya n'a a nafa ye. d'accord an bɛ bi jamukan jɔ nin yɔrɔ la an tun bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye kunnafoni langolow dili ye an b'a dɔn ko kɔlɔlɔbaw b'a la an da sera olu ma a bɛ se ka kɛlɛ cogo jumɛn na an tun bɛ ka hakili jagabɔ kɛ o kan maa welelen tun ye Tijani Togola ale bɛ Tuwindi la Modibo Fofana ale ye Appel Mali président ye n'o ye maa minnu bɛ kunnafoni di kɛ bɔlɔlɔ siraw kan fo ka taa se Fatuma Arbert ma ale fana ye kunnafonidila ye bɔlɔlɔ sira kan blogueuse don a bɛ bɔ Tombouctou nka a b'an fɛ yan nɔ sisan Bamako jamukan in labɛnna a lasera ma ni studio Tamani ni Tiɲɛ ni Maaya initiative Tiɲɛ ni Maaya ka partenariat ye Mamadi Keita ale tun bɛ nɛgɛ karafe la fɛn min ye Mamadu Watara ale tun bɛ ka jaw ta Segu Gajigo jamukan lase aw ma aw kan bɛn sini jamukan wɛrɛ kɛnɛ kan. Le Grand Dialogue. Sigikafoba. Le Grand Dialogue, l'émission des débats du studio Tamani sur votre radio. Chenibiri. Halud Mauni. Chenibiri. Sigikafoba. Le Grand Dialogue.